Balimao ani nyokuma bi vendredi 19 juin 2026 Maliens Assimi Goïta ka fanga mun de be ka gɛlɛya do a kɔnɔ bi bɛɛ b'a kalama gɛlɛya bɛ Assimi ka fanga kɔnɔ bi mun de be ka na n'o ye Batulu Nyang be ka Assimi ka fanga détruire cogo min mɛn'o sɛgɛrɛ de fɔ Maliens ɲɛna bi Maliens bi vidéo ka di dɛ révélation ba de bɛna fɔ bi vidéo la kuma dɔ be yen mɛn'o fɔ Maliens ɲɛna bi aw dabali bɛna ban d'abord Assimi ye fanga ta wagati min na an ye bɛɛ dɔgɔ an ko politiciens man ɲi an ko faransi man ɲi an ye faransi gɛn ka MINUSMA gɛn an ka armée Kidali bɛɛ gagné o ma kɛ yan o bɛɛ kɛra ka M5 ni sɔrɔsiw de bolo to ɲɔgɔn bolo problème jumɛn nana Assimi Goïta ne Segu Tunkara Moribo Kone u ye ne Segu Tunkara u ye ci bila ne ma ka ci bila Ben le cerveau ma ko olu bɛ fɛ ko an ka mouvement ci Maliens ye kuma ina mɛ ka kuma dɔ tun bɛ n tɛ fɛ ka fɔ mɛ n bɛna fɔ bi parce que gɛlɛya bɛ kana Assimi Goïta la Maliens caman bɛ ka gɛlɛya in bila ka taa yɔrɔ min o tɛ dɛ gɛlɛya ye Assimi yɛrɛ de ka gɛlɛya ɲininen ye Ala ye chance mun di Assimi ma m'a di Sunjata Keita ma Ala ye chance mun di Assimi ma Assimi kun ma ka di ka tɛmɛ diɲɛ président bɛɛ kan mais a bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi politicien tɛ Malien kelen tɛ ni kuranɛ cɛ a yɛrɛ de don wallahi n ye kali mɔkɛ su la gɛlɛya bɛ Assimi bolo Assimi yɛrɛ de nɔ don n bɛn'o gɛlɛya de fɔ an ɲɛna musoko ni musoko donna ko la dɔrɔn a b'a tiɲɛ an bɛɛ kunkolo bɛ ɲɔgɔn bolo diɲɛ bɛɛ ɲɛbɔra an fɛ mais Fatumata Batulu Nyang nalen u ye ci bila ne ma ka ci bila Ben le cerveau ma Maliens Mali jeune leader bɛɛ ne ni Ben le cerveau an de wulila mɔgɔ wɛrɛ m'an wele dɛ Mali service de renseignement d'an wuli au nom de Assimi fana an ɲɛ bɛ Mali renseignement ɲɛmɔgɔ na u ne tun bɛ kuma o ni kɔrɔnɛ cɛ ne tun bɛ kuma ne tɛ kuma de o ne bɛ kuma man ɲi bilahi u y'an wele di ka ci bila an ma k'olu bɛ fɛ k'an ka tugu k'olu bɛ fɛ a ye kuma in lamɛn dɛ k'olu nana ni projet kura dɔ ye k'olu bɛ fɛ ka Batulu Nyang de kɛ u ka base politique ye Ben ko ko yɛrɛwolo bɛ yen ne ko M5 bɛ yen a wagati Dr Choguel Kogala mun nana ni kuma in ye Dr Choguel Kogala Mayiga ko ka force de changement ko mɔgɔ bɛ ka Assimi dɛmɛ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko force de changement u ko ayi kan kana don force de changement na ko anw bɛɛ ka taa fara Batulu Nyang kan ko anw kan ka mouvement janfa ko ne ka M5 janfa ko Ben ka yɛrɛwolo janfa ko an ka mɔgɔw sama a ye kuma in lamɛn dɛ Maliens ko an ka mɔgɔw nɛgɛn bɛ kɛ cogo min u yɛrɛ b'o dɔn n tɛna n da don o tɔ la k'an ka mɔgɔ n'an bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ k'an k'o bɛɛ puruti ko k'o bɔ M5 ni yɛrɛwolo la k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka tugu Batulu Nyang kɔ k'olu u bɛna Batulu Nyang de kɛ u ka base politique ye Maliens bɛ ka kuma in lamɛn n nana yɔrɔ kelen kɔ dɛ kuma la a b'a kɛ to yanni k'o fɔ fɔlɔ ne delila ka vidéo dɔ kɛ Batulu Nyang contre hakili b'a la o kɔfɛ o k'an ma k'an bɛɛ de kelen k'an kana se Batulu ma ne ye balle bila terre la maintenant o y'an wele ka nin kuma in de fɔ a ɲɛna divorce consommé depuis o don u ko an ma ko an ka mouvement janfa ko ka tugu Batulu Nyang kɔ Ben ma sɔn ne ma sɔn Moribo Kone ko anw ma k'olu kɛn'u ka choix kɛ olu tɛ taa ni an ka mouvement si ye olu yɛrɛ ka mouvement u bɛ taa n'o de awa an bɛ tugu o de kɔ an fana ko an tɛ bi an tɛ sini Ben le cerveau bɛ kaso min na Batulu Nyang n m'a fɔ n k'a bɛɛ ye Batulu Nyang ye mais 80 bɛɛ ye Batulu Nyang ko de Ben ka vidéo dɔ bɛ yan a b'a fɔ ko ka muso ci mɔgɔ yan ma yan fɛ Ben ka o vidéo bɛ yen mais a ma se n ko bɛɛ ju o wagati y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ka kule ni Assimi an ko Assimi Goïta an delila ka taa ni sɔrɔsiw ka ci la morikɛ dɔ y'a fɔ ko muso ko de bɛna Assimi ka fanga tiɲɛ Maliens an ni ninnu ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ne t'a bɛɛ de fɔ dɔɔninkɛla dɔ ko Assimi ma ko n'a ma kɔlɔsi ko muso dɔ de bɛna ka fanga tiɲɛ awa a kɛra ten fana o bɛ an kɔnɔ Ben b'o kalama ne b'o kalama a fɔra an bɛɛ b'a kalama
Assimi Goïta o y'an wuli ko ka taa ni Batulu Niang ye an ma sɔn. Depuis Batulu Niang nana don Assimi ka ko la, divorce commencera ka na. U commencera ka mɔgɔ bila ka Choguel frapper walasa k'o dégager ka bɔ yen parce que puissance b'o la. K'o remplacer ni muso ye. Hali docteur Choguel ye tagali mun kɛ Qatar mɔgɔ kun nana ni projet dɔ ye Mali la. San o san Mali jeune maa 2000 Qatar kun b'o ta ka taga n'o ye formation na. Mɔgɔ kelen bɛ sara $2000 CFA million kelen ni kɔ. O projet dilannen k'o ban Assimi o ta k'o di Batulu Niang ma. Malien c'est-à-dire gɛlɛya Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n bɛ k'a ɲɛfɔ ɲɛna gɛlɛya nana cogo min quoi. Ni bana b'i la ni m'i ka bana dɔn o bɛ ka wuli Assimi bɛ sigi don min an ko politicien an ye politicien kɛlɛ Assimi bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ si nɔ tɛ n'a yɛrɛ tɛ ni kuranɛ cɛ a bɛ ka baga bɛɛ ma don dɔ la Assimi bɛ bɔ ko Ala y'ale janfa a b'a don dɔ la a bɛ bɔ don dɔ la Assimi bɔ k'ale bɛ plainte don Ala contre la wallahi Assimi bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a yɛrɛ ŋaniga a b'o de gɛlɛya kɔnɔ bi ta t'a la a ye janfa de kɛ ni ye janfa kɛ ko tɛ ɲɛ i bolo Ala ɲɛ bɛ ŋanige la Assimi donna musoko de la musoko de Assimi mago sa Batulu Niang ka Mali fɛn bɛɛ kɛ Batulu Niang ye mais fanga bɛ ta don min maa si kun tɛ Batulu Niang dɔn hɔrɔnya la bɛɛ k'i sigi k'a lajɛ depuis Assimi Goïta donna Batulu Niang ko la baya Assimi ka fanga ka tiɲɛ baya juru de nɔ don baya ni pendelu ani tafe o de Assimi mago sa wallahi ɲɛ kali kuranɛ la tout tala ka Assimi ka fanga la sigi kɔfɛ tan billahi tallahi tagafe de don pendelu de don baya juru de don boli ni bobara siɲɛ tɛ bɛn aw ni Ala na kira cɛ Batulu nana cogoya min na bɛɛ y'a ye Mali nafolo bɛɛ de cɛra ka di musobakɔrɔ ma a k'i tulonga la Mali sanu bɛ bɔ ka taa feere Choguel ma i ka sɔmina Choguel y'a video kɛ u ye Choguel manguyali daminɛ o jamana min na ni nafolo bɛ ka soin zone tɛ taa kaso la olu yɛrɛ bɔra télé la k'a fɔ ko 80 milliards sɔnna olu ma taa kaso la o ni gɛlɛya nana bi u ka bi u bɛ wuli politiciens de nɔ don bɛɛ kɛra aw fɛ bɛɛ ko an tigɛra politiciens na bɛɛ ko k'a fɔ ko politiciens ye Mali ci ne yɛrɛ an bɛɛ dunun ni baara ta n ko politiciens k'an t'u fɛ politiciens y'aw ye k'aw to yen Mali dira i ma i ko k'i bɛ se Mali taara k'a d'i ma i ko k'i bɛ se ka Mali jɔ bɛɛ y'i sen bɔ a la k'a to i kelen bolo mama bɛrɛ ta i contre la mama foyi k'i la se tɛ maa si ye Mali marifa o clé b'i bolo Mali wariso o clé b'i bolo Mali e de Mali ministre de l'énergie e de Mali ministre de l'économie e de Mali ministre de la défense ye mais jɔn bɛ se k'e bali ka Mali jɔ jɔn de e bali k'e ka Mali jɔ bi Mali an ka kɛ hɔrɔn ye an bɛ bɔli min kɛ ka kuma i kan an b'a kɛ i jogo de an bɛ k'i jogo de fɔ maa si mi bali Mali jɔ la gɛlɛya fɛn fɛn y'i sɔrɔ i yɛrɛ ka ko la ɲinini i ban de i ye mɔgɔw janfa di i ye M5 janfa ka muso ta k'e b'o kɛ ka anw remplacer ka yɛrɛwolo mɔgɔ yɛrɛma bila ɲɔgɔn na ka M5 yɛrɛma bila ɲɔgɔn na a y'aw tante Nathalie Niang na aw dɛsɛr'o la a filɛ a bɛ cogo jumɛn bi gɛlɛya fɛn fɛn bɛɛ bi ni kuranɛ cɛ i yɛrɛ de don o la tuguni ka tila ka maliyɛn bɛɛ janfa ka révolutionnaires janfa maa minnu ye Assimi dɛmɛ kunun a jumɛn bɛ bi k'a b'a kɛrɛfɛ bi i n'a si man di Ala bɛ se ka ɲɛ e bolo cogo jumɛn an ka sanu bɛ ka suɲɛ k'o dɔ baya juru la kuma jumɛn bɛ an ma bɔ ka mun fɔ bi ka Sadio janfa o min ye fanga d'i ma k'a bɛɛ janfa e bɛɛ sa e tɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la ni Assimi ye Mali libéré kɔrɔ ne ye ɲamaden ye na Assimi ye Mali libéré Maliyɛnw n'a ye tunkaradiya ka fɔ ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin ye n ye kale n ka halala la a tɛ se ka Mali libéré awa a t'a libéré fana n'a y'a libéré k'a fɔ ma tu ɲamɔgɔden ye ne ye woro 10 den ne tɛ ɲamaden ye dɛ mais n ye kale n ka halala la bi Assimi tɛ se ka Mali libéré awa solution t'a bolo i nana i ko Maliyɛnw ka 20 d'i ma an ye 20 d'i ma i ma se ka courant d'a ma et pire encore kurantigɛ tɔ juguyara ka taa fɛ 20 min dira i ko ka t'o fana di Kuluba fana taara d'i ma Kuluba i y'o fana minɛ k'o bɛɛ dun tuguni i ma se ka solution sɔrɔ courant ko la gɛlɛya tɔ bɛ ka wara ka taa fɛ de est ce que Maliyɛnw man k'i sigi ka jateminɛ kɛ est ce que Faransi d'an ka 20 minɛ ka dun wa non
marifatigi minnu bɛ k'an kɛlɛ bi n'i y'aw ye fanga sɔrɔ parce que i kɛra maa jasilen de i y'i ta kɛ mɔgɔ kɛlɛ de Bamakɔ kɔnɔ Choguel y'i lasɔmi o video fana filɛ de dɛ a fɔra ɲɛna k'a ka bɔ manamana ko kɔnɔna na an ka jamana jɔ Batulu Ɲangu yani Assimi Goïta ka fanga ta don min na bɛɛ lajɛlen ka Batulu Ɲangu photo lajɛ Batulu Ɲangu kun fili ko charbon a y'a lajɛ tan ni ye Batulu Ɲangu photo da kun fili ko charbon Assimi kɛlen ka fanga ta a jɛra a kɛra milliardaire ye Mali nafolo bɛɛ bɛ d'a ma a juguyara ni babani Dabiya Baba ye maliyɛnw an ka kɛsa i tɛ Segu Tunkara fɛ mais ne bɛ ka kuma fɔ nkalon de don wa nin bɔra yɔrɔ jumɛn don min na an bɛ gabakurun ta ka IBK gɛn est ce que jɔn tun bɛ ni muso in dɔn elle est venue de nulle part parce que a ka tafe bolo a ye Assimi sɔrɔ ni tafe bolo de a ye Assimi sɔrɔ ni bayajulu de an kulela maliyɛn bɛɛ y'a mɛn an kasira maliyɛn bɛɛ y'a mɛn président jɛnɛyakɛla président sunguru tɛgɛla ala tɛ barika don o la i b'i si kɛ i bɛ ka nkalon nɔrɔ mɔgɔ la i b'i si kɛ i bɛ ka mun ɲini k'i bɛ ka mɔgɔ imɛ bɛɛ tigɛlen don i la ni kuranɛ cɛ i tɛ se i tɛ na solution sɔrɔ awa ne Segu Tunkara hali ni ne Segu Tunkara bilahi Assimi Goïta hali ni ne Segu Tunkara hali ne bɛ sa ne tɛ k'i fɛ je le dis haut et fort i ka chantage tɛ ne bɔ n ka position kan i ye président kolon de i ye président jasilen de i ye président jɛnɛyakɛla de awa i dɛsɛra awa i tɛ se voilà la vie et rien ne va me changer foyi tɛ ne changer n b'o f'i ɲɛna a y'a ka vidéo bila ko k'an somɔgɔw agressé vidéo ye bɔli min kɛ a bɔra aw de da aw bolo diɲɛlatigɛ ko ko y'aw jɛ n'a y'a kɛ ni kuranɛ cɛ ne tɛ changer awa ne tɛ kɛ Assimi Goïta fɛ parce que i y'an faga de quoi bilahi talahi i y'an faga de ala ye hɛrɛ min kɛ ma a bɔ anw d'a kɛ e ye coup d'état kɛ don min ne de bɔra ka nin di ala ma ka bɔ ko Assimi Goïta Mali a ye bɔ jama min bɔra boulevard la ka taa e kunbɛn ka taa IBK minɛ ne kun ye cɛ de IBK bɛ minɛ don min n'aw ye anw de wele an ka faraw kan ka taa IBK minɛ aw kelen ma kariya anw de farala aw kan ka kɛ nka y'anw janfa ka tila tuguni ka na n'a yɛrɛ bɛnkɛ ye ka taga n'o ye CMDT la u ka n ka wariw suɲɛ wari minnu suɲɛnen bɛ Mali kɔnɔ n ko ne y'i da k'i miiri dɔrɔn i bɛ kasi de quoi ka tila k'an wele ko n'an ma fara u sunkuruw kan ko olu bɛ taga Bubu Mabel ni Abdou Ɲangu ninnu ni a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ Moribo Kone de y'a fɔ an ɲɛna Ben b'a kalama i ma o bannen bɛ ka Ben bila n tɛ Ben bila koyi parce que Ben connaît beaucoup de choses awa ne ye 10% dɔrɔn de fɔ ne bɛ mun kalama ninnu ka ko la ne ye mun fɔ a la tɛ 10% bɔ mais hɔrɔnya la ko bɛɛ tɛ fɔ quoi Assimi b'a dɔn ne b'a dɔn morikɛ ko Assimi ko muso de b'a ka fanga tiɲɛ an sɔmina an ni bɛɛ n'an ye ɲɔgɔn ye an ko Assimi Batulu ko in dabila an y'a kɛlɛ kɛ ji jukɔrɔ Sadio Kamara y'an seere an sera Sadio Kamara ma kuma n bɛ kuma bi dɛ ne ye Segu Tunkara sera Sadio Kamara ma n k'a ka kuma ni Assimi ye n k'a bɛ jɛn n k'a ka jɛnɛya dabila Sadio taara réunion kɛ Kuluba u ni Sadio ma bɛn a la u commencera ka Sadio fana détester parce que jɛnɛyakɛlaw de don u y'an ka jamana nafolo de tiɲɛ u y'u sigi tulonkɛw de la u y'u sigi a diɲɛ avertissement tɛ an ma mun d'u ma M5 ye lettre dɔ kɛ wagati dɔ la ko Mali bɛ ka taa cogo min ko Mali taabolo man ɲi M5 ye bɛɛ lasɔmi a lettre bɛ yen en 2024 M5 ye mémorandum dɔ kɛ k'a fɔ Assimi Goïta attention n'an m'an kɔlɔsi jamana bɛ bin n'o jamana binna e bɛ jɔn de jalaki a ye kuma fɔ a ye taa M5 ka mémorandum kalan a bɛɛ b'a kɔnɔ diɲɛ kuma tɛ an ma mun fɔ cɛn ɲɛna e jamana binna e bɛ jɔn jalaki i y'an ka mɔgɔ minɛ k'o fili kɔnɔ o m'i bɔ i y'an ka mugan tigɛ k'a bɛɛ dun k'a bɛɛ don sungurubaw la k'a bɛɛ don bayajulu la e bɛna jɔn de jalaki bi toi tu vas accuser qui aujourd'hui e de ye ministre des finances e de ye ministre de défense ye e de ye fɛn bɛɛ i ye Sadio janfa i ye M5 janfa i ye Yɛrɛwolo janfa i ye diɲɛ bɛɛ janfa a tɛ nin i bolo bi yan politicien min bali ka baara kɛ maa si min bali ka baara kɛ politiciens yɛrɛ se t'olu yɛrɛ ye maa si min bali i bɛ défaite fɛn fɛn kɔnɔ bi i bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ bi i yɛrɛ ka ko la ɲinini de don kana fɔ k'i bɛ turu da ka da maa si kun parce que tu as échoué ko ɲinɛ t'i si fugariya la ko jakuma in k'i da la a filɛ dɛ n bɛna yira bɛɛ Choguel Mayiga ye bɛɛ lasɔmi an ye lettre kɛ Ben le cerveau kumana Sadio Kamara taara kula sigi Kuluba Sadio k'u ma k'a bɛ sira min kan ko n'an m'a dabila ko an sɔrɔsi bɛɛ ka an ka vie de bɛ danger la Sadio Kamara y'a fɔ Assimi ɲɛna o ma lamɛn ani Modibo Kone o ma lamɛn parce que musoko fa de b'u la
Mali ka bin ka se ni niveau la bi Burkina de ɲɛbɔra an fɛ ka coup d'état kɛ Niger de ɲɛbɔra an fɛ ka coup d'état kɛ mais bi olu bɛ tɛmɛna anw na o bɛ se ka kɛ cogo di o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ docteur Choguel ko kala Mayiga di kuma fɔ ne b'a fɔ a yira maliyɛn den bɛɛ lajɛ bɛɛ ka kuma in lamɛn ça va nous aider beaucoup les gens vont comprendre ce qui se passe c'est pas quelque chose qui est caché hein bɛɛ b'a kalama fana voilà voilà. Une ligne claire. Pendant que les militaires sont en train de se tuer au nord pour nous donner notre souveraineté, il y a des gens qui sont dans des petits débats politiques de place, d'argent, de nomination, de petits patatas. Tant que les militaires continuent à se tuer au nord, la garde qui a mené le changement va se tenir debout. Et on va dire non à la confusion. Voilà. Choguel ye nin fɔ depuis an ma bin tan an sɔmina an kulela bɛn kumana dɔrɔn o y'o don kaso la Choguel kumana dɔrɔn o y'o fana minɛ mɔgɔ tɛ se k'aw ladi mɔgɔ tɛ se ka fana k'a bɛ ka nin kɛ k'a man ɲi bon aw tor'o la aw taara yɛrɛ kunkolo ci bɔ cɛ ci la tuguni ka tila tuguni ka wuli ko mɔgɔ de nɔ o ye o ye mun fugariya ye e président jɛnɛyakɛla de mɔgɔ dɔ bɛ n tɛ fɛ ko président jɛnɛyakɛla de bilahi ko mun yɛrɛ uga jena kira klela jena kala bamu yere kumba to yere borangono de ko mu yere ko ala chen to borangono asimi go tabila asimi ga jugunu muso ko fa de bala amadeliga non mais c'est pas possible iba ko mo muso ifo donc voilà la vérité où ye batunu na batulu de kanana somogo be ka somogo ka dairu a somogo a cousin a cousinu ka bedon kluba wo konna ni fembela ni o me bolo ka foke mo ke de ala ya I moke te alay koui. Asim Goïta benge. A benge. Nango dambe la photo fleni. Katla ka justice instrumentalisée. Aere wolo benge. Nango dambe. Nyanga semdete ware 80 milliards chouin ka dun paki kan d'Amérique ya. Trump na l'anya me ka boula kata Canada. Ou ere somogo. Ou bolu bla besan fe. Ala bise ka barga do jamana la choko jume. Jamana mina nafolo be shon a shenbaga te don Mali marché beka beta ka di batrunya maka Mali ka mo kumbe opérateur ko me abe bolla ka ta Côte d'Ivoire ni fauna ni kele Mali marché be kumbe di ni muso inkele ni ma ala bise ka barka do fangala I décelé I kelen ki I ga ko be chebe sorkana anga koita la meflo jamfa be adam madim barka bandia bi barka banki ke mafi Imala ina sanfe chukuti. Ni dona ni jamfa ikababa katika fui hali kawari ala be barka bwala. Mafle. Ai jamfa ikatui. Kuma do fonya foma foka be horon gai. Filibe ga kuma la be horon ti jamfa ke fisho. Voilà. Horon ti jamfa ke. Hal no kere ka horon kanyi we horon bulungai. Horon mu mashite ke jamfati. Sigi kunsigi mau kuna chukudi ibe kuma mi foita sabati. Ye la uru chamante ya la uru bele direnji hal sebe kla ka fonya foma foka be horonka anga du be marsheni kan chugot anga du be tagani ni chugot juga munun be ni ala ya ce juga irana kabin gun ala ka ci din dan no bala an ku an kan ye soro ka soro ala kun mun mai an ku barake amitan odi kama an banka banan nun ni yoro dola ban na ka koro de kwa wala kuma dolan ku me sanfe an jigina mugo kundale mbana mugo baka commencer katigana barka kumbanga ko langa ko barka baka jigi e baka beke nyeni ni dabali ko mo ya afriki tabuli note na kare nyeni mi e di yere nyeni na kare dabali mi e de dabali do yere parce que yim ke amjalai ala boko de kololo bere pempere kuna no yi jamfai o mandale kirin yala mamun be ku situ yi ni edu kamara bayi ka jamfa kana suma kuma be fle ma bana ala ka tiɲɛ bangi mama be ka Mali janfa a kɛra ne Segu Tunkara a kɛra Asimi Goïta a kɛra mama be ka Mali janfa ala ka bɛɛ ta tiɲɛ ala ka bɛɛ ta tiɲɛ n bɛ segin a kan siɲɛ 2 cɛ bɛɛ sabari ala ka bɛɛ halaki ka bɛɛ ta tiɲɛ mama be ka Mali janfa ala ka bɛɛ ta tiɲɛ maliyɛn bɛ ka fɔ ko amina ne bɔra kuma la